Allez, c'est parti. Voilà, c'est qui t'a donné Jamfan. Bon, moi, je suis Ousmane Tunkara, mais Amdalaï. Voilà, il y a des mamoulois qui sont là sur le terrain. Au début, quand il y a eu l'élection, il y a eu Jamana Basigilente. Et à quel niveau bon, Jamana Basigilente, ne a quel niveau on connaît au Kumawarade. Parce que depuis coup d'état wakati o y'a sɔrɔ jamana basigilente mais o ma bali ka élection présidentielle kɛ bon élection kɛra o kɔnɔla la président sigira donc ne président sigira o jamana basigibaliya kɔnɔla la fo ka n'a bila bi la jamana basigilen tɛ olu b'a ko ka élection wɛrɛ bɔ a ma en tout cas quand même ne kɔni o tɛ ne fɛ o tɛ ne hakilina ye k'a fɔ o tɛ hakilina ɲuman ye ne bolo k'a fɔ ko ka jamana basigilen tɛ o. Parce que l'élection, la plupart, bon, mangan be nord de là. C'est vrai, nord et Mali est rodori. Mais au moins, bali ka élection présidentielle terminée. Donc, nous connaissons, nous kera au konola la connaît. Moi, à mon avis, l'élection qu'on to a bepse kake. Parce que l'élection qu'on y fait ni au fait na tukuni ka kla ka ko kala sigi. Ko ka ba ko jamana ba sigilinte. Moi, au fait na mena mangan wara de wulu tukuni parce que munu candidat munu présenté les nous le cas élection ma kono est-ce que abena be olu fena ma wa abena be parti politique to ma wa bon ne kona akilina muye élection nous ka organiser ka ke hereni baden kono la abana wala kay ni ci ga parpala voilà allez c'est parti mbalma kay sigi to ni Jamfan to Yakuba Jara Amdalaï. Wala kay ni ngale mamulu asme labi ode ka ko do ko ka election bo do ko ka daga ko jamana baskilite e re akilna ne akilna mu la election a ke passé élection présidentielle temelen kera ka soro jamana baskilite o candidat to fene la benu ka élection ma kono di bo il faut un changement a di Malion dunguna yere di Malion dunguna sɛgɛn bɛ fan bɛɛ fɛ il faut un changement fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn sisan nɔ fɛn bɛɛ a bɛ se ka kɛ ni candidat wɛrɛw nana kow bɛ se ka nɔgɔya ne kɔni hakilina y'o de ye. balimakɛ ni ce balimakɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ ne tɔgɔ Bamba Yaya. balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛnɛ la bi o de ye k'a fɔ dɔw ko ka élection nataw bɔ u bɔkɔrɔ ko ka d'a kan ko jamana basigilen tɛ e hakilina ye jumɛn o ko la. Bon ne kɔni hakilina ye jamanadenw kɔni mago bɛ changement la en ce moment malgré tout ça u k'a lajɛ ka yɔrɔ stabiliser élection a kɔni ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ a man di ne kɔni ye vraiment ne kɔni fɛla k'o to yen oui o de ye ne ka ɲininkali yɛrɛ jaabi ye. balimakɛ ni ce i ka kɔrɔfɔ la. tɔgɔ Sulemani Sise. balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛbɛ la bi o de ye k'a fɔ dɔw ko ka élection bɔ u dɔgɔkɔrɔ ko ka d'a kan ko jamana basigilen tɛ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn o ko la. Ne hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye a ma se élection ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni élection bɔra a dɔgɔkɔrɔ o fana bɛna ni kɔlɔlɔ wɛrɛw de ye donc an ka élection kɛ siɲɛ kelen on veut le changement se ka kɛ cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ dugu jalen don cogo min na donc mun ye jamana ka basigibaliya ye parce que sisan na ko o bɛ yen depuis lawale e y'a faamuya o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ aw ye. balimakɛ ni ce i ka kɔrɔfɔ la a daminɛra sa ne ba i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Masaran Ture Madame Kamara. ne ba ɲininkali m'an bolo ka sɛnɛ la sɔgɔmada in na o de k'a fɔ dɔw ko ka élection kalata nataw ko k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko ka d'a kan ko jamana basigilen tɛ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn o ko la. Ne kɔni hakilina ye ni jamana basigira ko caman b'o kɔnɔ nka ni jamana ma basigi jamana bɛ cogo min ta an denw ye faga la n'a fɔra ko kɛ kalata kɛ a ko ka gɛlɛn dɛ an kɔni b'a fɛ barisa ji jigi ye jɛgɛ ye an jigi y'an denw ye ni denw ye faga la y'a dɔn o kalata kɔni o ye fu ye dɛ an kɔni b'a fɛ ka kalata jɔ fɔlɔ jamana ka basigi kɛlɛ ni a ka ban n'a banna o ka di denba bɛɛ ye a ka di denmisɛnninw ye barisa denmisɛnninw ye faga la kɔrɔn fɛ kalata kun t'o dɔ dɛ kɔntɛ hali voter hali n'a kɛra bi ne bɛ voter
min bɛ ne fɛ o de. Ne ba i ni ce ka hakilina la. Ne ba i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Haba Jara. Ne ba ɲininkali min b'an bolo ka sɛmɛ i la bi o de ye k'a fɔ dɔw ko ko ka jamana ko kalata nataw ko k'a bɔ a dɔw kɔrɔ ko ka d'a kan ko jamana basigilen tɛ. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o la? O kɔni kuma ye tiɲɛ ye. Jamana dasigilen tɛ dɛ. An bɛɛ da an ka so kɔnɔ an tɛ se ka sunɔgɔ fɔlɔ. Nka n'a fɔra sisan ko ka na nin fana daminɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ. I t'a bila ka kɔfɛ kɔnɔ ni hakili kɛra ɲɔgɔn kan tuma min o de ko ka di. Nka ka hakili tɛ tan tan a ko tɛ sɔn dɛ. O de ye ne ka kuma ye. Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye. An bɛ dugu min kɔnɔ Ala k'an bɔ a kɔnɔ. An bɛ dugu min kɔnɔ Ala k'an bɔ a kɔnɔ. Ala ka hɛrɛw bɛɛ caya. Ala k'an denw bɛɛ don baara la. O de hami b'an na bi. Ni jamana dun ma ɲɛmajɔ baara ko tɛ ɲɛnabɔ. Donc ka jamana in tɛ tan ta fɔlɔ. Wagati ni kunkurunin dɔrɔn don. Awɔ. O ye ne ka kuma ye. Ok, c'est parfait. N balimakɛ bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Moi, c'est M. Dolo Lassine. D'accord. Monsieur Lassine, la question qu'on a aujourd'hui pour vous est qu'il y a des gens qui ont dit de repousser les élections de 2018 pour cause qu'il y a l'insécurité. Nous voulons savoir quel est votre avis là-dessus. Pour moi, ce n'est même pas important de repousser l'élection parce que le Mali a subi beaucoup d'organisations, a maintenu pour faire beaucoup d'organisations aussi, autant que le pays était en l'insécurité, plus pur que ça. Au moment dont nous, on a fait l'élection ici en 2012, on a fait le bac plutôt, l'examen en 2012, au temps de Cheikh Modibo Diarra. À ce moment, c'était le début, c'était le plus pur. Une partie a fait, l'autre partie a repoussé pour faire. Donc à cause de ça, il n'y a rien actuellement, je peux dire qu'il n'y a rien même. Donc maintenant, l'élection, ce n'est même pas important de repousser, on n'a qu'à faire l'élection. Et puis à plus forte raison, Ibeka lui-même, son âge ne lui permet même pas de se présenter. Donc maintenant, on n'a pas assez besoin de mener des plans politiques pour les reporter, pour qu'ils puissent présenter et de faire le deuxième tour. Ça c'est de 1. De 2, l'élection sera bien et belle faite. Ça c'est mon avis. Parce que cette insécurité c'est partout au monde. Maintenant la guerre là c'est à l'échelle internationale et non au Mali seulement. Donc si on laisse l'élection à cause de ça, la guerre sera terminée quand? En quelle année? Donc maintenant on se laissera diriger par une seule personne. Donc maintenant pour moi le Mali a assez des intellectuels pour ça. Essayons de maintenir la paix d'une manière pour faire l'élection et qu'une autre personne viendra diriger ou en cas s'il passe dans la voie normale, il sera le président de la République du Mali. Merci, c'était mon point de vue. Merci bien, monsieur. Mon père, c'est qui t'a donné Jamfouin? C'est Lassana Djakité, professeur d'enseignement secondaire. Merci bien. Mon père, question Bamoulouka, c'est la vie où les gars, pour Saore, Kalata, pour boire de l'eau, pour Daga, pour Jamana Basque, et à qui n'a eu. Pour le monde, pour le Jamana Basque, what you will do. Et les gens qui viennent marquer Kato Castro et Kelebeo, Mabelake. A ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ kɔni o ma kunta la. Merci bien mon père. N balimakɛ bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ne tɔgɔ Sidiki Samakɛ. N balimakɛ ɲininkali min bolo ka sɛnɛ la bi o de ye k'a fɔ dɔw ko ka san wɛrɛ kalataw bɔ a dɔgɔkɔrɔ. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko la? Ne hakilina min ye o ko la n'i y'a ye ko ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ bɛnbaliya tɛ wa? Ne bɛnni kun kɛra a kun tɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Hali n'a y'a bila san wɛrɛ la o ko san wɛrɛ kelen kɔnɔna la o n'o bɛnbaliya in bɛ yen a bɛ se ka kɛ tuguni wa? A bɛ se ka kɛ dɛ, tiɲɛ tɛ wa? A tɛ se ka kɛ. Toujours fo an ka bɛn de, n'an ma bɛn a tɛ se ka kɛ. N'an ma bɛn n'a ko a b'a kɛ a na kɛ mankan de ye, mankan de b'a la, a mankan tan tɛ. Donc fo a ka sigi ka bɛn ka kuma fɔ ka bɛn a ka don bɛɛ kunkolo la o ka sɔrɔ ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye ɲɔgɔn tɛ ne ta hakilina ye o de ye. Ayiwa. Merci bien. Merci bien. C'est parti. N balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu? Ne tɔgɔ ye Adama Jalo. N balimakɛ ɲininkali min b'an bolo ka sɛmɛ la bi o de ye k'a fɔ dɔw ko ka
san wɛrɛ kalataw bɔ a dɔw wɔrɔ ko ka da kan k'a fɔ ko jamana ma basigi hakilina ye jumɛn ye o ko la? Ne hakilina ye min ye o la jamana ma basigi o jamana sécurité ti jamana in kɔnɔ jamana in yɛrɛ a dan ye Bamakɔ de sinon les régions là ça va pas région ninnu kɔnɔ na ça va pas yaya Mali ye Bamakɔ dɔrɔn de ye bi hali an yɛrɛw sécurité t'an fɛ yan mais yan de ka fisa n'a tɔ bɛɛ. Donc sisan nɔ hakilina ye jumɛn ye a élection bɔli a dɔn? Élection kan ka bɔ a ma Burama nana min kama a ma se k'a kɛ anw tɛ se ka Burama to an kunna nin ko in na a ma se ka foyi ɲɛnabɔ sécurité tɛ yen foyi tɛ yen donc a ka taa ka bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ ka na min bɛ se k'an ka jamana dilan ka d'a ma. Merci bien. C'est parti. Balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu? Ne tɔgɔ Fode Sumano. Balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛmɛ la bi o de ye k'a fɔ ko dɔw ko ka san wɛrɛ kalafiliw bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko ka d'a kan k'a fɔ ko insécurité b'an ka jamana kan e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko la? Bon ne hakilina ye min ye o ko la k'a fɔ ko insécurité b'an ka jamana kɔnɔ o ye tiɲɛ insécurité bɛ yan parce que n'i y'a jateminɛ jamana in tilalen don fo tilayɔrɔ caman ye n'o dun bɛ jamana kɔnɔ vraiment kalataw tɛ se ka kɛ o ye tiɲɛ kalataw kan ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ mais est ce que hali bi ni kalataw bɔra a dɔgɔ kɔrɔ jamana kutigi m'an kunna n'o ye Burama ye est ce que n'o tora an kunna kalataw ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ basigi bɛna jamana kɔnɔ wa? Basigi tɛna jamana kɔnɔ tant que Burama bɛ yen. Burama nana k'a bɛna ni solution min ye tiɲɛ don a ma ɲɛ a bolo ne yɛrɛ kɛra Burama ni hɔrɔnya bɛ ko la ne bɛ démissionner parce que n dɛsɛra Ala b'a dɔn n dɛsɛra tiɲɛ don a ŋaniya b'a la ka ko kɛ mais a dɛsɛra mais n'i dɛsɛra a bila i bɛ tɔgɔ sɔrɔ o fana la ne de don ne ye Burama ye bi bi in na ne bɛ démissionner n bɛ fanga di mɔgɔw ma dɔ kana ka intérim kɛ pour que basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na jamanadenw ka élection kɛ mɔgɔ kura ka na o ye ne hakilina ye. Merci bien. Balimakɛ i tɔgɔ ni jamu fɔ n ye? Musa Umaru Saku. Balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛmɛ la bi o de ye k'a fɔ ko dɔw ko ka san wɛrɛ kalafiliw bɔ u dɔgɔ kɔrɔ ko ka d'a kan k'a fɔ ko jamana basigilen tɛ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o kumakan ninnu? Ayi komi a yɛrɛ sigira ka sɔrɔ jamana basigilen tɛ ne kɔni fɛ seconde kelen man ka fara a kan élection in bɛ se ka organiser. Balimakɛ ni ce ka fara fɔlɔ. C'est parti. Balimakɛ i tɔgɔ ni jamu fɔ? Ne tɔgɔ Malik Mandi. Balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛmɛ la bi o de ye k'a fɔ dɔw ko ka san wɛrɛ kalafiliw bɔ u dɔgɔ kɔrɔ ko ka d'a kan ko jamana basigilen tɛ e hakilina ye jumɛn ye o kumakan kan? Bon ne kɔni hakilina ye min ye élection in kan ka kɛ de te reporter quoi a kan ka kɛ ko élection tɔw kan ka kɛ cogoya min na i m'a faamu wa c'est élection tɛ se ka reporter cogoya si la ya ni élection reportera c'est-à-dire jamana bɛ cogoya kɔrɔ min na a bɛ to ten cogoya kɔrɔ de la a tɛ yɛlɛma quoi donc élection ka kɛ pour que jamana bɛ se ka yɛlɛma ni élection ma kɛ yɛlɛma cogo tɛ jamana la quoi fo élection ka kɛ de obligatoirement élection bɛ kɛ ne kɔni hakilina t'a dɔn élection tɛ reporter quoi. Balimakɛ i ni ce i ka hakilina la. Balimakɛ i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Birama Danbɛlɛ. Balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛmɛ la bi o de ye k'a fɔ ko dɔw ko ka élection nataw bɔ u dɔgɔ kɔrɔ ka d'a kan k'a fɔ ko jamana ma basigi e hakilina ye jumɛn ye? Ouais bon ne hakilina ye min ye rébellion filɛ a ma daminɛ bi quoi depuis Modibo temps rébellion bɛ yen bon élection bɛ kɛ Modibo y'a kɛ Musa Tarawele y'a kɛ Alifa y'a kɛ ATT y'a kɛ donc a tɛ se ka bali ko dans le temps de IBK ko élection tɛ se ka kɛ quoi j'espère que ATT yɛrɛ delila ka kuma kelen fɔ mɔgɔw ɲɛna ko Modibo a pu gérer Musa a gérer Alifa a gérer ale fana b'a élection kelen kɛ parce que depuis ATT temps o y'a fɔ ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ATT y'a prouvé mɔgɔw ɲɛna k'a bɛ kɛ parce que rébellion kɛ ma daminɛ bi quoi donc o b'a yira yamaruya foyi tɛ se ka bali ka se ka kɛ quoi voilà. Balimakɛ i ni ce i ka hakilina la. Balimakɛ i tɔgɔ ni jamu fɔ? Ne tɔgɔ Saliya Jote. Voilà. Balimakɛ bi ɲininkali m'an bolo ka sɛmɛ la o de ye k'a fɔ ko dɔw ko ka san wɛrɛ élection présidentielle bɔ sigi dɔgɔ kɔrɔ ka d'a kan ko insécurité bɛ yen e hakilina ye jumɛn o ko? Bon ne kɔni hakilina ye hakilina kelen dɔrɔn de ye IBK a sigira kun jumɛn la a sigira k'a sɔrɔ insécurité bɛ yen donc diyagoya an bɛ voter kɛ insécurité kɔnɔ donc o de y'an ka laɲini ye donc RS sini n'a fɔra an ka bɔ ka voter an bɛ voter y a aucun problème on est là pour voter.
Merci bien. C'est parti. Balimakɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. O tɛ baasi ye. Ne tɔgɔ ye Ibrahima Traoré. Balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛmɛla bi o de ye k'a fɔ ko dɔw ko ko ka san wɛrɛ kalafiliw ko k'u bɔ u dɔgɔ kɔrɔ. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye olu ka kumakan in kan? Bon ne ko hakilina ye min ye nin ko in na c'est à dire vote in filɛ nin a kan ka kɛ de parce que wagati bɛɛ n'a a ko don i y'a faamu donc vote in kan ka kɛ n'a wagati sera an b'a kɛ parce que u bɛ ka kuma ni insécurité min ye nin fɛn caman kɛra insécurité in kɔnɔ président yɛrɛ sigila insécurité de kɔnɔ donc ne hakilina ye min ye nin ko la vote kan ka kɛ an bɛ bɔ an bɛ taa an ka vote kɛyɔrɔw la sécurité bɛ mener yen nɔ pendant le vote c'est juste un petit moment donc tu votes tu pars à la maison sous la sécurité. Donc on est à Kilna Nkona. Merci bien. Ok, on est ensemble. Parti. Ok. Balimakɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ne tɔgɔ Abdul Kader Dumiya. Balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛmɛla bi o de ye k'a fɔ dɔw de ko ka san wɛrɛ kalataw ko k'u bɔ u dɔgɔkɔrɔ ko ka d'a kan k'a fɔ ko insécurité bɛ jamana kɔnɔ. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn o kuma? Bon ne hakilina ye min ye o kuma kɔnɔ bon minnu bɛ k'o fɔ bon o tɛ kuma fɔta ye quoi parce que n'i y'a mɛn u b'a fɔ ko ka pousser bon président yɛrɛ sigira o sigira insécurité de kɔnɔ. Bon n'a fɔra ko ka kalata yɛrɛ pousser k'a bila ko insécurité bɛ yen o kɔni o cɛ man ɲi jamana kɔnɔ an kɔni mago bɛ vote la an ka vote kɛ a position na a tɛ foyi tɛ pousser ne kɔni hakilina a man ka pousser a kan ka kɛ de parce que pousseli min bɛ na ni birikoliw de y'a kɔnɔ ya bon b'olu kɛ de walasa ka ko laɲini dɔw bɛ yen k'olu lasabati walasa u bɛ se ka fɛrɛ mɔgɔw ma cogoya min na quoi et n'o tɛ président sigira insécurité kɔnɔ a bɛ tila tuguni ko k'o pousser ko parce que insécurité bɛ yen o tɛ namara don tɛ ko la an kɔni y'an t'o fɛ vote ka kɛ a moment la o de ka d'an ye an kɔni o de ka di ne yɛrɛ ye. Balimakɛ i ni ce i hakilina na. Ok, merci. Parce que balimakɛ tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Musa Sila. Balimakɛ ɲininkali m'an bolo ka sɛmɛla bi o de ye k'a fɔ ko dɔw ko ko ka san wɛrɛ kalafiliw bɔ u dɔgɔkɔrɔ ko ka d'a kan ko insécurité bɛ jamana kan. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o kuma kan? Ne ka hakilina kɔni ye min ye kalafili bɛ kɛ parce que IBK yɛrɛ sigira insécurité kɔnɔ o bɛ se ka dabila cogoya na ko insécurité bɛ yen yɔrɔ kɔnɔ ko n ka gɛlɛn kɔni dɛ i namara ko t'a kɔnɔ a kan ka kɛ. I bɛ i ni ce i ka kɔrɔfɔ la.